ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadou Konare an bi bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn jati ni dana gosira nin dana in i k'a dɔn a bi jamana kunnafoni maana de kofɔ o don Amadou Konare jamana kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ cunen bɛ bi wallahi min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye i k'a dɔn o naka anw yɛrɛw taabolo ye sisan waasa kunnafoni fɛn o fɛn n'a sɛbɛkɔrɔ fɔlen bɛ lamɛnbaaw ka se ka lamɛnliko ɲuman sɔrɔ a la a fɔ ko ɲuman na o don nka nin baara in degɛ n'a maa saba ma jɛ cogo si la min ye Ahmed Jakite ye ale bolo bɛ suya kɔlɛ la n'a ye wulikajɔ kɛ ka yamaruya di kɛ kunnafoni an b'a dakolo walu po karamɔgɔ dɔ b'a tungara maa nin tɛ bulongo bulonna i cɔ ala kuma duman tɛ fɔ ye kana siga bala cogo bɛ di bi Amadou Konare ka bulongɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fa nani i fa nin da la i ye nkalon tigɛ sigi Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛbaa de Mahamani Touré Amadou Konare k'a dɔn sigi kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ni ɲɔgɔn cɛ jɛnsɛnna ni jamanaw ani diɲɛ tɔnbaw Amadou Konare olu diminen bɛ Mali kɔrɔ fo dimi de ka bɔ an ka segin an ka minan kɔrɔ Amadou Konare k'a dɔn sagili minan kɔnɔ i k'a dɔn a man jan bilen sabula Goodluck Jonathan ale de ye CEDEAO mɔgɔw ka ciden ye i k'a dɔn kunun ko a nani cu Bamakɔ ka na lajɛli kɛ ka sumusumuni kɛ k'i tulo fɔlɔ yalima CEDEAO ye kangarida min kɛ Mali ye n'o de kɛra sababu ye Mali yɛrɛ u ka jɔyɔrɔ ka minɛ u la fɔlɔ CEDEAO kɔnɔ yalima k'o bɛ cogo di Amadou Konare CEDEAO ka ciden a bɛ bɔ yan tuma min i kana se ka tile fila in na i n'a mɛn ko Mali seginna a ka minan kɔnɔ fɛn o fɛn ni CEDEAO kun jɔrɔlen b'o la walima i k'a dɔn haminen b'o la jɛnsɛnna ni jamanabaw u jɔrɔlen kun bɛ min na i k'a dɔn sɔrɔsiw k'a bɛɛ lajɛlen ta ka k'u ta ye u siga n'o jɔrɔ min b'u la u y'a ye k'a fɔ o tɛ Asimu Goyita i k'a dɔn fanga t'a bolo a ye min ni min miiri a n'a ye min ni min fɔ i k'a dɔn foro daminɛ ye wabɔ ye a n'u bɔlen don a ko awa kunun ko CEDEAO ka ciden min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye a tunnen Bamakɔ pankurudi ka na yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a y'a ɲini min ye Asimu Goyita ka se k'o ye nka yan'a ka taa ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ani sumusumunuw i k'a dɔn a y'o kɛ yɔrɔ caman Bilhak a nana dɔn k'a fɔ hakaja Asimu Goyita ye min fɔ k'a fɔ jamana ko don maa ko tɛ jamana ko don i k'a dɔn jɛkulu ko tɛ jamana ko don sɔrɔsikulu ko tɛ jamana ko de don i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ bakuruba kelen min na a ko i k'a dɔn a kun y'o de fɔ o baara daminɛna hali min ye civil ye k'o ta ni k'o kɛ premier ministre ye min dara bi Choguel Kokala Mayiga kan o bi tamasiyɛn ɲuman ba fɔ nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn min ye CEDEAO ka ciden a ye wulikajɔ boloda ni ka tabale gosi maa o maa n'o cilen bɛ awa jamana wɛrɛ mɔɔw fɛ u kana Mali lajɛ Kasimu Goyita ka baaraw lajɛ i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye nkɔni senfɛ u bɛna ko damadɔ kan hakaja i k'a dɔn min ni min fɔra malidenw ka ɲɛmaa fɛ i k'a dɔn a bara k'a kɛwaleya a ko min ye ɲɔgɔn ye min n'u y'o kɛ dunanjigiso min b'an fɛ yan n'o ye hôtel Radisson i k'a dɔn u ye kuma caman kɛra ɲɔgɔn na kuma caman in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ n k'i ɲininka Mali yɛrɛ a bɛ dabolo min na CEDEAO kun ye awa gɛlɛya ni gɛlɛya minnu jira Mali la yalima olu dafara wa min ye jamanakuntigi ye colonel Asimu Goyita a yɛrɛ ye minnu layidu ta yalima a b'o sira kan wa yalima fanga in a bɛna kɛ fanga dayɛlɛlenba ye civil caman ka y'a kɔnɔ min b'a to jɛmu fanga yɛrɛ bɛ sinsin ani layidu minnu dira kalo kɔnɔntɔn yalima o ko in o bɛna bato wa i k'a dɔn kumana ninnu de kan u nana ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri a bolodalen don sabula colonel Asimu Goyita layidu fɛn o fɛn n'o dira a fɛ a bɛɛ lajɛlen bara ka sira ta kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ bɛ yen min ye Jean-Claude Burukasi ye ale ye commission CEDEAO i k'a dɔn o ɲɛmaa dɔ fana ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn wulikajɔ ni hakilila kan o y'a jira k'a fɔ ani Asimu Goyita u ye ɲɔgɔn ye u kumana fɛn caman na a ye fɛn caman da jira ale la i k'a dɔn a y'i bolo ɲɛsin fɛn caman na u y'o sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye min ye Jean-Claude Burukasi ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ hakaja o fana kɔni y'a a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri fɛn minnu jalaki binnen kun do awa Mali ka sababu kɛ fanga bɔsi in ye i k'a dɔn laban a bɛɛ lajɛlen bɛna wuli hali n'a ma wuli fɔlɔ sabula foro daminɛ ye wabɔ ye
min ye Jean-Claude Rougier a y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre min sigira bi yɛrɛ de a bɛ t'o fana fɛ ka t'o lamɛn i k'a dɔn wa CEDEAO ka kangaridakaw ani jateminɛ minnu bɛ Jean-Claude Bouroukassi i k'a dɔn a na t'o fɔ Choguel ye a na kɛ min ye Choguel ko kala Mayiga ye ale min dara ka kɛ premier ministre ye a na kɛ bi kɔni a na sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ baara na daminɛ a bolo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wa min ye wulikajɔ ye n ka foro bɛ n sɛbɛ la min ye jiri juguruninw ye olu kan k'a dɔn min kɔni ye baara ye joona joona Choguel ko kala Mayiga maa caman de kan ka taa fɛ ni nin man di nin ye gɛlɛya se ma walima nin bolo tun bɛ fanga na ka kɔrɔ o kana ye gouvernement in na maliden bɛɛ lajɛlen ka ta gouvernement in kɔnɔ min bɛ se k'a to hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le jour tile bɔko 346 Madi Hawa Kebe nin y'a ka sɛbɛn ye Madi Hawa ko a bɛɛ n'a ta min ye colonel Assimi Goïta a fɛn min tun b'a la ka ɲini e k'o ma sɔrɔ sa wa i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ne ɲinina a ka se ka kɛ ɲɛma dangan ye a ko i k'a dɔn ni ɲɛma bɔra ye fɛn min ko b'o kɔnɔ o ye ɲɛmanya ye Assimi Goïta i k'a dɔn danaya dara ka jamanaden bɛɛ bɛnna kelen kan a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'an dɛmɛ ka wara la a kunyanfan b'i bolo maliden de donna da kelen k'a jira k'a fɔ sa aw minnu bɛ yen n'aw ye Mali dɛmɛbaw ye o tuma anw yɛrɛ de b'a fɛ bisa an ka jamana ka taa ta o tuma an b'a fɛ colonel Assimi Goïta o ka bila an kunna i k'a dɔn o baaraw fɔra cogo min na ni k'a laɲini a kɛra o cogo la ntɛnɛndon min ye colonel Assimi Goïta a cokoli Mali masakɛ golo kan i k'a dɔn o baaraw sabatira diɲɛma ɲɛna nka sɛbɛnnikɛla ko waasa laɲini bɛɛ lajɛlen ka mafa maliden ka jigi ka sigi i k'a dɔn ko Assimi u ka wulikajɔ boloda joona min ye i k'a dɔn bɛɛ ani kelenya ale kɔni Mali bilali o minɛ kɔnɔ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ka sɛbɛkɔrɔ sabati lakana ni kelenya ka kɛ wulibali ye ko min ye i k'a dɔn colonel Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw u k'u ɲɛsin nin ne ma joona a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ Mali bɛ sebe jukɔrɔ kɔlɔn dɔ kɔnɔ o ma daminɛ bi la nka maakura fɛn o fɛn ma na ni e kɛra jamana yɛrɛ ɲɛmaaba ye a ko jigiyaba de bɛ malidenw kɔnɔ ka ɲɛsin ma misali yala bandaw bɛ wele don min ni kana a don kama a kɛra balinako ye maliden bɛɛ lajɛlen la nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa maaw fɔra u jigi kɔ a ko la sabula kalo 5 kalo 6 a bɛɛ lajɛlen b'a la ka cɛkɔrɔba ma kɔnɔ hali bi a bɛna mɛn kɛ i k'a dɔn ko taama minɛ sisi ma bɔ bɛɛ lajɛlen jigi bɛ Assimi kan ni denmisɛnninya don galabu kɛnɛya b'a la n'i k'a dɔn ladiriya don bɛɛ lajɛlen ko ladiri don min ye i k'a dɔn a ka fɛn min bɛ yen ni maliden yɛrɛ mago b'o la bi kosɛbɛ o de ye i k'a dɔn awa da tu ka nɛmu ye min fɔ n b'o kɛ a ko i k'a dɔn o ye fɛn ye min nafa ka bon jamana mara la colonel Assimi Goïta u ko nakun ye maliden de ka basigi ye wa jamana den bɛ fɛn o fɛn ɲini u b'a fɛ k'o de kɛ maa n'o jɛmɛ i ko tɔri tigɛ k'o sen n'o bolo jɛ ko fɛn min ni Assimi n'a jɛw kan k'u ɲɛ s'a ma sɛbɛnnikɛla ko o de ye an bɛ donni min na i ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ maliden ka lafiya maliden ka lakana i k'a dɔn kiiri ɲɛkɔrɔ faama ni fanda bɛɛ lajɛlen ka bila hukumu kelen na wa maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ de bɛ sin k'u bolo fila bila jamana ka nafolo bɔrɛba la ni k'a tan k'a yɛrɛ kɛ k'a manse malako piyan o bamanɲinkurun ko kɛlɛ ka taa ni k'u sɛgɛrɛ a ko o mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye i k'a dɔn awa kalata lakikaw kalata jɛlenw kalata min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ tiɲɛ ko Ala i k'a dɔn awa sebaayatigi ye sebaaya sɔrɔ a ko u k'o labɛn i k'a dɔn o ye maliden ka laɲiniba ye an bɛ don min na i ko bi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa maa min bɛ yen ni e ye dutigi ye e yɛrɛ ma taabolo min da o de bɛ se ka dudenw yɛrɛ fana kuruja a ko min ye Assimi ka sigili kɛnɛ kan a ye layidu dɔw ta minnu yɛrɛ bɛ yen o tɛ sini min na nin kɛ o kuma a y'olu kɛ i k'a dɔn minnu yɛrɛ jaabi kɛra o yɔrɔnin kelen a ko misaliya ye jumɛn ye a y'a jira k'a fɔ min ye Mali bɛ bolo min kan bi fɔ dɔw de ka jɛn u niyɔrɔ dɔ kɔ jamana ka hɛrɛ kama o de kama réduction des trains de vie de l'État n'o ye k'a dɔn jamana yɛrɛ ka jɔsen fɛn o fɛn bɛ yen wulikajɔba de bɛ kɛ dɔ de ka bɔ nafolo buruja taw la ɛlɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu ye dugumama ye bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ faso sɔrɔ tiɲɛ la a ko kama a ko ale yɛrɛ bɛ musaka min sɔrɔ n'o sigilen bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔw fɛ kalo o kalo 1,100,000 ani 1,50,000 ale na jɛn 1,100,000 kɔ ni k'i mɛri don 50 mɛri la 100 tɔ na fara ɲɔgɔn kan ni k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin i k'a dɔn yatimɛw ni falaw ma jamana kɔnɔ. Amadu El Konare nin kuma kelen i ya nin don ka sa an kun ye nin fɔ i ye nin de laɲini i ye nin fɔlɔ i sonni de turu n'a ye nin kɛ Amadu El Konare il y a un deuxième ATT qui se prépare Allah wallahi a y'a fɔ cogo min n'a y'a kɛ ten Amadu El Konare k'a dɔn jamana den sonbaw bɛɛ bi siran Amadu El Konare k'a dɔn ministres minnu bɛna ta ani premier ministre bɛɛ bi siran wariba kulen k'a fɔ ko n k'o ta k'o bila n ka jufa la bɛɛ bi siran wallahi
wa hali jagokɛlaw ni maa wɛrɛ minnu bɛ yen bɛɛ bɛ siran faso nafolo ɲɛ ni jamanakuntigi fɔlɔ y'a kɛ bɛɛ bɛ siran fɛn wɛrɛ bɛ yen Amadu Ali Konare n b'o fɔ Asimu Goyita ye e n'a ka so ka surun n'i taara fɔ a ye k'a bɛ mobili jɛmani min kɔnɔ Toyota de ta a ka n'o bila dɛ a ka t'o kɔnɔ k'a kan'o de bila a banna n'ale m'o bila V8 baw mobili belebeledenw minisiri bɛɛ bɛ siran a ta ɲɛ k'a jɔ kosɛbɛ dɔ bɛ bɔ essence jenita la u tɛ nin dɔw bila réforme la wa o wari ka don impôt la wa ayi a bɛɛ ka bila jamana ka kɛsu la a banna a fɔ Asimu ye double cabine in de a cɛ ka ɲi o de kɔnɔ a ka t'o kɔnɔ fo ka taa V8 tɛ sɔrɔ a si ka mobili ye wallahi mobili dakabana ninnu tɛ sɔrɔ a si ka mobili ye a ko kalo 9 a bɛ n'o de kɛ kalo 9 tamasiyɛn ɲuman a k'o jira jamanadenw na kosɛbɛ il va mettre tout le monde au pas min ye 1 2 3 au pas wallahi min ye yɛrɛ tɔ dabali ban n'i taara hali bi Asimi fa ka du kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara i t'a dɔn ko faama du don hali ba tɛmɛ dɔw bɛ fara ka don merci ma falen hali guakura ma jɔ nin de ka ɲi wallahi Asimu Goyita million 50 a k'i wakili don a la wallahi Ala bɛ miliyari 500 d'a ma nin kelen n'a ma kɛ i bɛ se bɔ n tɛgɛ kɔnɔ o tuma an ka sigi k'o lajɛ non n'o tɛ o don i ye nin fɔ yan araba tɛmɛ k'a ka fɛn fɔlɔ ye wa mobili a kana mobili vali dɛ a banna a ka kangari d'a muso ye anw jeliw a ka kangari d'a muso ye dɛ ko aw jeliw Daba don de wa anw jeliw anw bɛna taa don muso ta aw ta bɛ fa Musa k'a nɛgɛ sanubaw don ayiwa taa nin ɲɛnajɛ kɛnɛ in na taa kɛ nin ko bundige a fɔ a ye ko muso bɛ cogo min a ka to a cogo la a kana bɔ ten a kana bɔ ten dɛ a banna ko ne ko ten a yɛrɛ u ye fili kɛ o investisseur don dɛ u kun k'a ko kɛ sɔrɔdasi ko ye muso yɛrɛ kana na ayi muso nana ta tiɲɛ a kun kana na sa a ka to so nin ye sɔrɔdasi ko de ye anw bɛna don a ka sa fulamuso Jalo muso in jamu Jalo de don Lala Jalo wa i tere de ye nin kɛ tan an sigi kɛ tɛ dɛ i ma club 40 de sigira ntɛnɛn ni bi cɛ club de soutien à Lala Jalo Madame Goyita u bɛna muso nɛgɛ k'a su u bɛ muso de nɛgɛ k'a su k'a bila ko la walima u bɛ se ka kɛnɛba dɔ sigi k'o denbaya d'i ma sumu bɛ taa don a kun fɛ a bɛ 20,000 bɔ dɔrɔn u b'o ja fana da o ja bɛ taa dɔrɔn ka se ka ka sa kɔrɔ fɛ ko Asimi muso bɛ ka 20,000 y'a ye naam sɛbɛnnikɛla ko a kana sɔn dɛ o tuma a mɛ ci mɛn na o sabula maaw b'u bolo mun yɛrɛ fana bɛ Daba lamɛn don o don awɔ naam o tuma sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn a ye nin kɛwale fɔlɔ minnu kɛ n'a tora ta siga t'a la tu t'a la ta t'a la i k'a dɔn maliden mago bɛ min na o de ye nin ye kunnafoni filɛ an ye min mɔ le jour kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Ali Konare ni transition labanna nin cogo in na ka kɛ tan wallahi président min bɛ sigi n'o ye san 5 kɛ n'o tilala malidenw bɛ boli an bɛ taa Asimu wele i n'a fɔ an y'a ATT wele cogo min n'o y'a sɔrɔ n'a ma kɛ ten k'a fɔ ma tu siga t'o la ayi nin kɔni ala kana a fili o Amadu Ali Konare n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula Amadu Ali Konare i k'a dɔn kɛlɛ walima nimisa yalima o ma na sa wa Laya Jara ka fɔ la Amadu Ali Konare jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan min ye M5RP Amadu Ali Konare i k'a dɔn a bɛ dɔw ɲɛna ko sebabu ye a bɛ dɔw ɲɛna ko dɔw nin d'a la Amadu Ali Konare sɛbɛnnikɛla ko jamana jɔ i k'a dɔn bɛɛ k'i miiri don min u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in sigi MRFP i k'a dɔn pour min bɛ se k'a to Ibn Boubacar Keita bɛ fanga bila Amadu Ali Konare cɛ min b'a la n'o de kɛra sababu ye k'a jɛkulu sigi sen kan Amadu Ali Konare k'a dɔn Imam Diko don a y'i ja o Imam Diko don a m'i ja Imam Diko don n'a y'i ja a fɔ i b'a fɛ n'a y'i ja a fɔ i tɛ Diko fɛ nka M5RP a ka jama sɔrɔ ka fangaba sɔrɔ a jobaju ye Imam Diko ye sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ waati kɛra Diko y'i kɔ don tɔn in na Amadu Ali Konare i k'a dɔn M5RP jango bolofara min n'u k'a ma ko stratégie wa comité stratégie a kana k'u ɲɛna ko fangaba b'u la dɛ a kana k'u ɲɛna ko sebabu ye dɛ Amadu Ali Konare maa min ye tɔn in ju tigɛ o ye Imam Diko ye hali n'a nin bɔra a la a ko an bɛ don min na ko bi kuma porokotolen dɔ bara ka bɔ MC min ye comité stratégique mɔɔw ye Amadu Ali Konare k'a fɔ ha ka ja olu ti bila maa ka minɛn kɔnɔ bilen i k'a dɔn maa si den kelen min b'i bolo don kɔrɔ o ye filiba ye Amadu Ali Konare bolo min ye zanziri o bolo kelen de b'i zanfoni sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn n'i ye tɔn in da k'a
lajɛ a fanba bɛɛ ye a bolofara min n'u k'a ma ko semasi semasi de ko in yɛrɛ bolofara ba ye maa caman ka na tɔn in kɔnɔ maa caman ka taama k'i ka bitigiw datugu a ko i k'a dɔn imam Diko ka kumakan don sɛbɛnnikɛla ko a ko M5RP a ka sangaba sɔrɔ ni ka jɔyɔrɔba sɔrɔ imam Diko b'a jɔyɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ bɛn tile tɛ bi Amadu El Konare a ko i k'a dɔn jankan ka t'o la denmisɛn dɔw bɛ yen olu ka teli sabula kuma porogo mana b'u da an mago tɛ maa na anw maa ka kuru kɔnɔ Amadu El Konare a ko i k'a dɔn o man ka kɛ fiyewu an k'an janto kumakanw na an k'an janto awɔ min ni min kɛra kununko i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan de kɛra ka gundo kɛ dabali ni fɛɛrɛ jumɛn bi tigɛ Amadu El Konare i k'a dɔn fanga yɛlɛmani semasi jɔyɔrɔ ka bɔ a la imam Diko jɔyɔrɔ ka bɔ a la a tɛ se ka kɛ bolokɔfɛmaa ye kaw ji man ka kɛ bolokɔfɛmaa ye hali n'o y'a sɔrɔ Amadu El Konare i k'a dɔn taafaw ni nafaw tɛ kelen ye fili kɛra ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma min ye sɔrɔsiw ye u ka fanga ta bi k'a di i k'a dɔn M5RP ma Amadu El Konare nin bolofara in bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ bɛɛ a ko i k'a dɔn awɔ semasi Yusufu min ye Daba Jawara ye a n'a jɛɲɔgɔnw Amadu El Konare k'a dɔn u ye kunnafoni di minnu kɛ u ye ladilikan minnu di meeting kɛyɔrɔ la Amadu El Konare a n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na san kelen kɛlɛ o tɛ tile kelen kɛlɛ ye Yusufu Jawara Yusufu Daba Jawara a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛw ye a ko i k'a dɔn awɔ hakilina min kun bɛ awɔ jamanadenw na n'u faralen kun don ɲɔgɔn kan semasi M5RP la a ko i k'a dɔn ko in nana kɛ sabatifɛn ye ngo n'a ta o ta u bɛ welewele da kɛ u bɛ min ye tabalen k'a gosi M5 ka taa se awɔ MPJ faso yele a ko i k'a dɔn nin fɛn o fɛn filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra i k'a dɔn awɔ tɔn kelen na a ko i k'a dɔn olu ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kumakan kɛ kelen ye o de bɛ kɛ sababu ye tɔn in ka sinsin ani baara kura minnu bɛna boloda a ka ɲɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw bɛ yen olu ka kɛ k'u bi kodɔn i n'a fɔ Jamil Bitar ko in kɔni baara ka ɲɛ ale ye wulikajɔ de boloda ka cɛsiri kɛ maa o maa kun bɛ tɔn in kɔnɔ n'u saliyala walima u bɔra a la ka da ko dɔ kan Jamil Bitar kɔni baara ka taama k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan hali bi sabula Kogɛl Sogala Mayiga ka baara ka ɲɛ fo k'a sɔrɔ nin jɛkulu kelen in i k'a dɔn u bɛɛ kuma kelen na u bɛ bɛnkan kelen na Amadu El Konare n'a ma kɛ ten farafarali ani gɛlɛya mana don ni ɲɔgɔn cɛ Kogɛl Kokala Mayiga a ka baara bɛna gɛlɛya a bolo kosɛbɛ maa min ye fanga ta bɔlɔ kɔnɔ i ni minnu y'a ta bɔlɔ kɔnɔ bɔlɔ kelen kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o tuma Jamil Bitar ka taama kosɛbɛ don ko ɲumanba don maliden tɔ bɛɛ lajɛlen kan ka fara Bitar kan nin tɔnjɛkuluba min bɛ yen M5RP a ka saga mina kɔnɔ ka kɛ tɔn kelen ye Amadu El Konare sabula i k'a dɔn u ye kuma dɔw fɔ o ye tigɛluma kumaw ye u kan bɛ maa min ma o donnen don k'a fɔ ko min ye gouvernement sigili fɔlɔ ye i k'a dɔn awɔ imam Diko de ye maa di M5 m'o di a ko i k'a dɔn kuma o ye kuma jɛngɛnenba ye o bɛ na ni gɛlɛya de kɔfɛ min ye Kogɛl Kokala Mayiga ye ni maa kɛgun don n'a bi kodɔn Amadu El Konare n'a b'a fɛ baara in ka ɲɛ tɔn in bonya n'a karama min y'a ɲɛmaya kɛ fɔlɔ a k'a bɛɛ lajɛlen ta ka taa sigi kɔrɔ Amadu El Konare o tɛ foyi bɔ a ka tɔgɔja la o tɛ foyi bɔ a ka keguya la o tɛ foyi bɔ a ka baara a n'a bɛna hakilina minnu ta ka jamana sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye a kolo de ka gɛlɛ tuguni k'a sɛbɛn kɔrɔ sinsin nka n'a kɛra k'a fɔ e de ye bɔra an na wa an b'o t'i la bilen Amadu El Konare a ko i k'a dɔn o ye tiɲɛni ye o tuma an bɛ don min na ko bi maa o maa n'olu de ye M5RP daminɛ Amadu El Konare k'a gɛlɛya daminɛ fo kana se bi ma nin bɛɛ lajɛlen de kan ka wele ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to gɛlɛya tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ ani farafarali tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra Dr Kogɛl Kokala Mayiga bi dɛmɛ n'o kɛra Asimu Goyita bi dɛmɛ n'o kɛra Mali yɛrɛ bi dɛmɛ tous les peuples u kana anw wele siga t'o la anw d'u fɛ anw dalen d'u la u kana anw wele nka anw bɛ ba jamana ɲɛni fɛ o tuma u ka ɲɔgɔn wele maa ma ye nin gɛlɛ kɛ maa ma y'a wuli ka jɔ kɛ a bɛɛ de ka wele a kelen-kelenna bɛɛ ka wele u kana maa si to kɔfɛ fili minnu kɛra olu de bɛna lakile voilà baara bɛ ɲɛ bon anw de ye nin gɛlɛn kɛ bon bi M5RP fɛn dira an ma fanga dira an ma o tuma an b'a kɛ cogo di bɛɛ k'i ta fɔ o de ka ɲi bɛɛ tɛ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ nka ni bonya dar'i kan ka ban min b'i kɔnɔ ni gɛlɛya don i bɛ dɔ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don ko kura dɔɔnin k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn le pays Burema Gindo ni y'a ka sɛbɛn ye Burema Gindo ko min ye Asimi ani Sogɛli olu kɛlen k'u tɛgɛ bila ji kelen nɔ ni ka Mali ɲɛmaaya ta a ko i k'a dɔn k'a fɔ mara ani k'a dɔn taaɲɛ o bɛna kɛ tarafa taani ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na a kɛra ten Sogɛli Kokala Mayiga i y'a fɔ a sugantira k'a kɛ Mali du denkɛ fɔlɔ ye n'o ye ministre ɲɛmaa ye e ko a m'a ka dantigɛ fɔlɔfɔlɔnin kɛ kabi a ka degré tigɛ nɔ bila la wa a ko i k'a dɔn k'a fɔ a bolila biribiribiri ni k'a kunna M5 RFP kan funɛngɛni minnu bɛ i k'a dɔn n'olu la ɲagarila kosɛbɛ olu y'a kunbɛn ni bala ni dɔnkili dɔ ani tɛgɛrɛ i k'a dɔn ni ka kuma kunfɔlɔ d'a ma Dr Sogɛli Kokala Mayiga e kɛra ministre ɲɛmaa ye an bɛ se k'an jigida mun kan a ye i soni sigi fɛn belebeleba fila kan a ko o fɔlɔ o de ye bɛɛ lajɛlen sen donni ye jamana mara baara la a ko filanan ye mun ye ko cɛjugu ni kolangolo minnu tun bɛ kɛ ni mara kɛcogo juguya jamana kɔnɔna na o bi ba pewu i k'a dɔn a y'o layidu ta a ko waasa nin fɛn fila ka kɛ fɛn sabatilen kalo 9 kɔnɔ i k'a dɔn ale ni Asimi jigi bɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ka dɛmɛ kan ni maliden y'u dɛmɛ u bɛ layidu ta bi nin fɛn fila nin bɛ kɛ wajibi ye nin bɛ kɛ tarafa taani ye Mali kɔnɔ Sogɛli ka fɔ la a ko i k'a dɔn le soutien de la population sollicité pour une transition réussie i k'a dɔn jamana den fɛn o fɛn cɛ ni muso ba ani kɛɲɛka kɔrɔ ni tile bi bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i bolo bila ji kelen nɔ ni k'u dɛmɛ i k'a dɔn n'o kɛra laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ mafa i k'a dɔn a ye nin ne kuma fɔ denmisɛnninw ɲɛfɛ a y'a jira k'a fɔ maliden caman bɛ bi olu kɔni bolo k'a fɔ i k'a dɔn a baara caman kɛra nka ale Sogɛli fɛ nin ye baara yɛrɛ yɛrɛ de daminɛlen ye olu de ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ kow taabolo man ɲi mara man ɲi bɛn tɛ yen lakana tɛ yen o tuma olu y'o kɛlɛ min kɛ fɔ fanga falela fanga faleli n'a marali ɲɛmaaya nana di olu yɛrɛ ma i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara Sogɛli ko nin ye baara yɛrɛ de dabɔlen ye sabula olu ye sankisɛ jigin maa o maa kan jɛman y'u ye wa o kumakanw bɛ o tuma n'olu yɛrɛ nana bila i k'a dɔn si yɛrɛ bɛɛ lajɛlenlen kunna a ko sidenw tilatilali kow taabolo ka ɲɛ a ko i k'a dɔn o de fana bɛna kɛ bɛɛ de bɛ sigi ni k'o lajɛ o tuma o de kama a y'a ɲini i k'a dɔn M5 funɛngɛninw fɛ k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlenlen fɛ ko Asimiw ni ale welekan de ye kelen ye malidenw ka u dɛmɛ i k'a dɔn awa jamana mara baara a bɛ nɔgɔya cogo min na a ko ale ni Asimi u ye ɲɔgɔn ye a ka ca a ko hakili falefalen minnu bɛ yen ni Asimi y'o fɔ a ɲɛna k'a fɔ malidenw ye ko Asimi ko ale Sogɛli k'a fɔ jamana denmisɛnninw ye a jigi b'u kan bi a jigi b'u kan sini ni ale Asimi ni fanga in ma ɲɛ a ma tiɲɛ ale Asimi bolo dɛ a tiɲɛna denmisɛnninw de bolo sabula i k'a dɔn ale ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen de bɛ nin ko in kunna a ko a y'o hakilinaw di a ko Sogɛli Kokala Mayiga ka fɔ la ale y'a jira tuguni k'a fɔ n'i ye jamana o jamana ɲɛmaa lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma i k'a dɔn yɛrɛ tagana ko jamanadenw de ye yɛrɛ tagana de ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma o tuma ni jamanadenw y'u tigɛ bila ji kelen nɔ k'u jɔ kaki i k'a dɔn sankisɛ foyi tɛna se ka bin jamana ɲɛmaaw kan wa mara bɛ kɛ jamanadenw olu ka mara ɲuman kɔnɔ Sogɛli a ye nin kumaw fɔ a y'a jira k'a fɔ a bɛ layidu fɔlɔ min da o ye ka maliden bɛɛ sen don i k'a dɔn jamana ale marali la a ko je suis le premier ministre de tous les Maliens de tous bords maliden bɛ kɔrɔ i bɛ tilebi i bɛ bolofara ni taabolo fɛn o fɛn kan ale ye bɛɛ lajɛlen ka ministre ye a ko M5 dama tɛ a ko hali maa minnu bɛ yen ni olu ni u tun bɛ ɲɔgɔn na jamana maracogo la a ko ale y'u bɛɛ lajɛlen ka premier ministre ye wa a bɛna baara kɛ ni u bɛɛ lajɛlen de ye ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko Sogɛli a ye nin kuma fɔ a ko fana min ye k'a dɔn a bɛ layidu laban min da o de ye ko cɛjugu minnu tun bɛ Mali kɔnɔ malidenw k'a bila u kun na c'est tout c'est fini c'est terminé o de banna une gouvernance de rupture promise. kuma sigilen bɛ k'i kɔnɔ kuma tɔ bɛ o a ko i k'a dɔn ko o ko de tun bɛ kɛ fɔlɔ nin kalo 9 kɔnɔ a bɛ layidu ta o kolankolon ni ko ɲumanw tɛ o bɛɛ de bannen ye nin ye i k'a dɔn min ye mara bɛna kɛ a kɛcogo ɲuman na kiriw bɛna tigɛ a tigɛcogo ɲuman na maliden bɛɛ lajɛlen da bɛna don i k'a dɔn wa jamana jɔli baara la wa ko o ko bɛ yen n'u b'a fɛ k'o kɛ ni Mali de ka ɲɛnamaya bɛ tali kɛ o la u bɛna jamanadenw ladɔnniya o kow la wa ni min kɛra fana a bɛna o ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛ kelen kelen foyi tɛna kɛ kɔmɔko ye ka Mali siri ni k'a da dugu la a ko maliden de bɛna dilan Mali politiki cogoya de bɛna lakuraya Mali maracogo de bɛna lakuraya Mali ka baaraw taacogo o de bɛna lakuraya nin ne ye Sogɛli ka kumaw ye a ye mun fɔ fɔlɔ Ala ka n'i ci ni Sogɛli kuma bila yan kuma tɔba min b'i kɔfɛ a da ma s'o ma o tɛ ɲɛ dɛ i n'a fɔ kuma in banna fɔlɔ wa ne ye belebele minnu baara o ye nin ye u welela
gouvernement fɛ min ye bandaw ye u k'u ti don gouvernement na fɛn dan bɛ fo ka kɛ a ko a b'o kɛ wa ayi o tɛrɛ le kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ tigɛ bilen ko jamana bi fura k'a jɛ nganamu maa ni so fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen jate bɛ minɛ kabini kununko fo bi a da ma s'o ma a y'o yɔrɔ ayiwa a kana ɲinɛ ko juguya nka a ye yɔrɔ dɔ de fɔ o de ka gɛlɛn a kun ko CNT ka dakolonci o bilalen fɔlɔ a y'o bila sabarikala o ka ɲi non bɛɛ b'an se kɔfɛ o mais n ti don gouvernement na denmisɛnnin ti don a la fɛn dan bɛ yen f'o de ka kɛ o bilalen fɔlɔ n'o tɛ n ko accord ko kuma tun b'o rɔ nka o don ani o ma kunbele kelenw ma te min ɲɔgɔn fɛ wa kuma man ɲi dɛ jamana in kɔnɔ kuma man ɲi dɛ ni min farati kuma na a wa sogɛli k'i hakili to kuma na sa dɛ nka ni minnu fɔlen don anw tɛ ɲinɛ dɛ san da kalo an b'a hakili jigin a la dɛ tubabu bɛ min fɔ o de ye nin ye ko on pense autrement dans un palais que dans une chaumière Amadou El Konaré n Keleku Amadou El Konaré i k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura u ko di bi ni do bi ja ni jamana bi ɲɛ Amadou El Konaré i k'a dɔn kabini fitiri i b'a ɲɛ ni dibi natɔ ye Amadou El Konaré i k'a dɔn ni politiki ko bara ka ɲɛnabɔ Amadou El Konaré i k'a dɔn jamana maaba minnu bɛ yen ni gɛlɛya walima fɔɲɔgɔnko bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ka hakilina na Amadou El Konaré a bɛɛ lajɛlen dugu bi jɛ min ye a Seyidu Usumani Madani Sherifa Haidara Basaden k'a ka kɔrɔba ni k'a ka ɲini denkɛ a Seyidu Usumani Madani Sherifa Haidara maa min ye yelen mɛnɛ diinɛ na jamana in kɔnɔ maa min kɛra sababu ye k'a dɔn jamanadenw k'u tafa dɔn a kumana ale kuma o kuma i k'a dɔn maanifin bi yelen de mɛnɛ ne baw Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛla ko a bi Kayikaw fɛ yen a ye taali min kɛ Kayi i k'a dɔn a ka kuma dɔ senfɛ Amadou El Konaré k'a dɔn a ye jaabi di jaabi min bɛ hadamaden sɔn hakili la min b'a jira k'a fɔ bil hakɛ a ye min fɔ nin ye tiɲɛ ye Amadou El Konaré min ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye u ka maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn Buye ka kalanden dɔw bɛ yen olu tun bɛ ka gɛlɛya don ani Buye ni ɲɔgɔn cɛ Amadou El Konaré k'a dɔn gɛlɛya ye faamubaliya don i k'a dɔn kuma dɔw fɔra hakilinaw ma se k'a dɔn a fɔra ka da dalu min kan Usumani Madani Sherifa Haidara k'a dɔn a y'a ɲini ka dugu jɛya a ko ale fa min ye ɲɔrɔ Buye ye ale fa de ye Buye min ye Buye ka hakilinaw a n'a ka ɲɛta dɔnnen don diinɛ min bɛ Buye bolo o diinɛ kelen de b'olu bolo Buye y'u karamɔgɔ de ye u fa don a ko i k'a dɔn ayiwa maa dɔ bɛ Buye nɔfɛ u ye ale ka kuma dɔ yɛlɛma k'a faamuya cogo wɛrɛ la k'a sɔrɔ a m'a fɔ ka dɔw kan a ka miirina ma to o yɛrɛ fan fɛ don kelen da kelen kuranɛ fila a b'i bolo da kuranɛ kan a bɛ kuma in fɔ don min a y'a fɔ ka da dalu minnu kan a b'o fɔ diɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen k'a faamu min ye a Seyidu Usumani Madani Sherifa Haidara a ko Buye ka kalandenw u k'a faamuya u ka sɔn a ma ka da la k'a fɔ ale tɛna ko gɛlɛn foyi ta diɲɛ na k'a fa sɛgɛrɛ min ye ɲɔrɔ Buye ye janko Buye ma deli ka bila fili la Buye ma ale la fili wa ale tɛna Buye fili wa a tɛna gɛlɛta ka Buye sɛgɛrɛ Amadou El Konaré ko a ko i k'a dɔn kuma in sɔrɔla kuma kelen de senfɛ don min ale ko min ye silamɛw ye silamɛ si kana don a bɔ politiki la bɛɛ ka bɔ politiki kɛnɛ kan o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn kalanden dɔw bɛ Buye bolo u y'u miiri ama ye min ye Bangoni sirifukɛ in ye i k'a dɔn a kan bɛ Buye de ma koyi sabula Buye da bɛ a bɔ politiko kuma na a k'u m'a faamu ale m'a fɔ ka da Buye kan walahi ale ni Buye tɛ a ko don dɔ la san 2012 a ko wulikajɔ senfɛ o don min ye a Haut Conseil islamique a ɲɛmaaba ye Imam Diko de Imam Diko taara ale sɔrɔ a ka so a kɔrɔkɛ de a bɛ Diko bonya min ye bonyaba ye o b'a ni Imam Diko cɛ gɛlɛya t'u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi n'a ka bi Diko taara a fɛ yen a ko a ma ko ayiwa sirifukɛ nana ɲinan za voté san 2012 an bɛɛ lajɛlen bi voté IBK ye IBK o de ye silamɛw ka ayiwa alimami ye ka sababu kɛ min ye Ibn Boubacar Keita ye k'a dɔn diinɛ ko ani wulikajɔw fɛn caman de bɛ yen min kɔni dalen bɛ a fɛ ka ɲɛsin diinɛmɔɔw ma i ka don kuma in fɔ ale ye yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ale fana y'a jira silamɛw la ayiwa min kɔni ye ayiwa IBK ye an bɛɛ lajɛlen ka voté IBK ye kabini Ala ye ne da n ma deli ka taa voté kɛyɔrɔ la nka n kɔrɔkɛ min fɔ an ye i b'a sɔrɔ ale bɛ ko dɔ dɔn ne tɛ min dɔn o tuma an bɛ ka voté kuma in fɔ o don Amadou Tumani Ture fana ka mɔɔw olu taara se k'i ɲininka ayiwa Haut Conseil islamique min ye Camu ye u taara fɔ Camu ye Camu i k'a dɔn ko dɔ bara ka kɛ ayiwa Haut Conseil islamique fɛ a bara ka kuma dɔw fɔ kuma ɲuman tɛ k'a fɔ de ko silamɛw ka taa voté IBK ye nin ye kuma ye i k'a dɔn kuma min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ an b'a ɲini fɛ i ka kuma in tilen o yɔrɔ bɛɛ Camu fana bɔra Haut Conseil islamique tɔgɔ la o y'a jira k'a fɔ min ye Haut Conseil islamique a m'a fɔ silamɛ si ye i ka voté karisa ye walima i ka voté karisa ye silamɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka ŋaniya bɛɛ n'i ka hakilila maa min mana diya i ka voté k'a fɔ Haut Conseil de ko a ka voté karisa ye i k'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye
ni nɔgɔtɛ nɔ ye kuma mɛn Haidara ko ale kɛlen ko déclaration fana mɛn ale kamana ganna ale ko nin ye ko kura ye dɛ min ye haut conseil islamique min ye ngora kɛ diko nana fɔ n ye ale de ɲɛ haut conseil ko k'an ka voter ayiwa IBK ne dun y'a fɔ n da la ka ban hɔrɔn da la n nana mɛn tuguni k'a fɔ Camu ko ayiwa silamɛ haut conseil m'a fɔ maa si ka voter maa ye min ma nin jɛ i ka voter ye kuma kɛra fila a ko kabini o kɛra ale y'a ɲini joona ɲɔgɔn ye ka kɛ haut conseil la ɲɔgɔn ye zefɛ i k'a dɔn ka se ka taa jira min ye nin ko in ye fɔ ɲɔgɔn min don dɔ fila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ balawu don nin ye kojuguba de ye sabula olu ye alimamiw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw don a ko i ka misiri kɔnɔ maa minnu misali kɔfɛ i b'a sɔrɔ dɔ ye RPM ye dɔ ye sinidi ye dɔ ye n k'i ɲininka ATT dɔw yɛrɛ t'a si la maa min bɛ ka misiri kɔnɔ bɛɛ bi dɔ la ne ko i ka misiri kɔnɔ maaw ma bɛɛ lajɛlen ka voter karisa ye a ko i b'a dɔn i bɛ digi dɔ la i bɛ gasi kɛ dɔ la kabini ale ye miiri o yɔrɔ la sa ale y'a ɲini sa k'a fɔ o kuma a ye tabale gosi min ye diinɛmɔgɔw ye u k'u dabɔ politiki la u ni politigimɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na hali n'i bi tɔn min na i ka kɛlɛ kɛ i sen da fɛ k'a fɔ de b'i wuli ka mankan yanga i bɛ kɛ sababu ye ka maa caman de jurumu ta i bɛna kɛ sababu ye ka don gɛlɛya caman na a ko ale kuma in fɔ ka da nin don nin kuma fila de kan nka kuma in fɔ i k'a dɔn ayiwa min ye a fa ye n'o ye Buye Ɲɔrɔ Buye min ye kalanden dɔw ye olu y'a faamuya nka Buye m'ale yɛrɛ ɲininka Buye m'ale kɛlɛ nka min dɔw kɔni bɛ u y'a faamuya ka taa nin sira de kan o kuma ale ni kuranɛ cɛ a don a y'a fɔ ka da kuma kun filɛ nin ye a ye nin negi kale kuranɛ na ta n b'a dɔn n bɛ surufukɛ dɔn ne b'a dɔn kuma banna ale bɛ diɲɛ ko o ko kɛ san 100 kɔfɛ n'i y'a ɲininka a la a kɛra ka da dalu min kan a b'a ɲɛ bɔ k'a da i tɛgɛ wa i b'a ye k'a fɔ e y'i miiri ka taa n'a yɔrɔ yɔrɔ fɛ o tɛ i yɛrɛ bɛ tila ka maloya yɛrɛ sa a ko kuma min ye awa kɔrɔfɔw ye o fɔra nin fɔcogo la n'a sɔrɔla maa wɛrɛ y'a faamuya ka taa sira wɛrɛ fɛ walima maa wɛrɛ y'a faamuya ka taa fɔ ale fa ye k'a fɔ a kan b'ale de ma o tɛ bi o tɛ sini a fɔra ka da min kan o ye nin ye sabu silamɛw ka diinɛ u ka tɔn ɲɛma n'o ye haut conseil ye i k'a dɔn o kuma min bɔr'u da maa fila a kɛra nin ye i k'a dɔn a ma bɛn o kuma a ka tile ka kuma in tile a ka faamuya i k'a dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw da man ka don politiki la u man ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ kɛnɛ kan u bɛ maa dɔ dɛmɛ i k'a dɔn a man kan a bɛ na ni gɛlɛya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'u tora o cogo la a mɛn o mɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama laban bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sabula n'a nana gɛlɛya i k'a dɔn n'u bilala ɲɔgɔn na o ye fɛn cɛjugu ye o kuma fura min b'o la silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u da ka bɔ politiki la pewu maa si kana ye politiki kɛnɛ kɛlɛ la n'i ma ɲɛ i b'i ta kɛ i ta kɛ so kɔnɔ i ka gindo soni don i ta de bɛ yen n'i donna a ko ɲɔgɔn ye in bɛ kɛ don min kerecɛnw ka bolofara tun bɛ kɛnɛ kan silamɛ diinɛ tun bɛ kɛnɛ kan diinɛ wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen de jɛra ka ɲɔgɔn ye kɛ o kuma ale sɛɛrɛw bɛ a ye ko in fɔ ka da min kan sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi nin kuma in kɔni fɔ a ye maa caman de lafiya sabula mɔgɔw tun b'a fɛ ka gɛlɛya dɔ ɲɔrɔn sirifukɛ ani bankɔnikaw ka sirifukɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a nana dɔn k'a fɔ a ka ja gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen min ye Asedi Sherifu Madani Haidara Basaden i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ na ni gɛlɛya ye a ka ja i k'a dɔn a ka ja ale tɛ don la bada a ko ale yɛrɛ tɛna se ka kɛ sababu ye Ala ye diinɛ ɲɛmaya min kalifa olu ma k'a fɔ k'olu bɛna bila ɲɔgɔn na walima ka diinɛ kɛlɛ wuli Ala t'o kɛ abada Ala tɛna sɔn ka ale yɛrɛ don la o kuma a bɛ kuma fɔ k'a jɛya foyi den kelen tɛ gɛlɛya tɛ ale ni a fa ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ɲɔrɔn Buye ye kuma gɛlɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ni maa o maa y'a miiri ka taa sira wɛrɛ fɛ o sira tɛ ko in kɛra kɛcogo min na nin don nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ka sɛbɛn don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn Le Hogon Amidu Togo ale fana ye sɛbɛn kɛ a ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn Dr Sogɛli Kokala Mayiga k'a sorilen ka bɔ nka a ma taama a ko min ye i k'a dɔn a ka minisiri ɲɛmaaya o latigɛra nka min ye badabada Isa Kaw Jim a ko i k'a dɔn a sigilen b'a ɲɛ sira nɔngɔnkari la dɛ sɛbɛnnikɛla b'a fɛ ka mun fɔ a ko i k'a dɔn awa ni maa min ye Isa Kaw ta k'a lajɛ a ko n'i y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ dusumakasa e ko i laban dusukasi tɛn'i fa wa a ko cɛ yɛlɛma bolo ka ca i k'a dɔn a ka fɛɛrɛ tigɛlen a fanga ka bon kosɛbɛ a ko min ye don min na n'o ye ntɛnɛn n'o ye Asimi bɛna ta ni ka kɛ Mali jamanakuntigi ye o kalikasiyɛn baaraw bɛ sen na e ko Isa Kaw Jimu a ma kɛ jamatɔgɔtigiba y'a don la sabula min ye Sogɛli bi don n'a ka bazɛn jɛmanw ni forokiya jɛmanw ye a sini k'o ta o tɛgɛ ma ten caw a n'o bi yɛlɛ u b'u muguri i k'a dɔn u b'u kama gosi ɲɔgɔn na i k'a dɔn a bɛ ka hali kɛrɛmatigɛw ni tulonkɛ kumaninw fɔ Sogɛli tulo kɔrɔ a ko a bɛɛ n'a ta ni ho a ho bɛ yen a ko ne kɔni tora ne ye bonya waati la dɛ a ko wa n tora ye i k'a dɔn bonya kɔnɔ waati caman a ko u b'o baro la o jaw b'a la ka folofolo Asimi sigili baaraw kun cɛra Isa Kaw Jim a taara a ka bureau kɔnɔ CNT la kunnafonidilaw taara u taara a ɲininka o ko Isa Kaw Jim i
imi kar kanu dugo ni nga nyese Asimi ma ako Asimi sigile filɛ bi ibe cogo di ako anisɔjale o de nisɔja dai fa ba ka sesi mununa yerema nga u ya ɲininka k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ale tunye ka do balawuli waati dɔ la k'a fɔ CNT tɛ sariya kɔnɔ a ka da kolonci ni ka tile kolonci ako i k'a dɔn o Choguel kelen de nale filɛ ministre ɲɛma ye ani aw CNT bina baara kɛ yala aw de bina bisimila cogo di CNT la Isa Kawu Jimi fa b'a daro dun ako i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa n'i bi kuma ako i k'a dɔn i k'i janto i ka kuma fɔtaw ni kɛta la ako Choguel ko a na si Choguel la ka taa i jɔ CNT ɲɛkɔrɔ wa a ye ni ɲininkali fɔlɔ de kɛ mun n'a ti taa a ko i k'a dɔn Choguel de wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ko CNT ka ci ko olu tɛ sariya kɔnɔ k'a ka gɔlɔn ka bɔ yen o tuma Choguel nalen min filɛ ministre ɲɛmaya la nin ko Choguel bi baara kɛ Asimi ye wa i k'a dɔn awa CNT o fɛn o fɛn k'o bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi ka hukumu kɔnɔna la o tuma ko yala ni Choguel k'a na si Choguel la ka n'i jɔ olu ɲɛkɔrɔ k'a sariya bɛ ta a bɛ ta wa. n ye min f'i ye k'a sɔrɔ n t'a dɔn i bɛna nin lakali a tɛ nin ye wa o de filɛ dɛ. ninnu si tɛ yen minnu kan ka bila ɲɔgɔn na tiɲɛ i Kawu Jimi wo Imam Diko wo ma wo ma bɛ yen n'o kun bɛ Semas M5 RP la u bɛɛ kan ka wele joona u ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ka fara Choguel kan ka baara kɛ ni fɔɲɔgɔnko nana don ni ɲɔgɔn cɛ nin puruguti i k'a dɔn a maɲi dɛ a maɲi naam Isa Kawu Jimi a ma dan o ma koyi a y'a jira k'a fɔ Choguel de ko CNT ka ci nka a kɛlen ministre ɲɛmaa ye i k'a dɔn baara fɛn o fɛn ni gouvernement b'a kɛ u ka sariyasenw u ka hakilina projet bolo a si tɛ se ka laɲɛnamaya fɔ CNT maaw de ka sɔn a ma o tuma Choguel bi baara o baara ta n'a ka gouvernement ye o de bɛna dulon CNT la olu k'u bolo kɔrɔta u k'a fɔ u sɔnna walima u ma sɔn Choguel ko CNT min tɛ sariya kɔnɔ Choguel na kariya ka n'i jɔ olu ɲɛkɔrɔ a ko u na baara d'a kan i k'a dɔn a ma sigi ni fɛn min ye y'a ye o t'ale ka mɔnɔbɔyɔrɔ ya y'a bɛ dɛ Isa Kawu Jimi kuma b'a fɔ ka di ye y'a ye nin ye nin banni ye n'o tɛ e maa min ko i bɛ fɛ ka Asimi dɛmɛ Asimi ye ministre ɲɛmaa min da jamana ka hɛrɛ kama i kan ka fara o kan fɛn o fɛn bɛ aw cɛ sa o kɛra i k'a dɔn hali musoko mankan ye o wariko mankan ye o fangako mankan ye o a b'o bɛɛ de bila ka fanga lajɛ bon nin bɛɛ ɲɛni nin bɛɛ kɛlɛ muruburuni bannen nin bɛɛ fana bɛ Asimi la Asimi bɛ yɔrɔ min e de ye nin sigi ninnu ye kanuba ye ninnu bɛ wuli ka jɔ la e la a kan ka bɛɛ de wele ma b'a la ni fɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sangare da bɛɛ ye Kawu n b'a dɔn i bɛ n fɛ i ye n kanu i y'i se kɛ nin ko in ka kɛ nka n y'a ɲini fɛ fara Choguel kan ne de fana y'o sigi o fana kɛnɛ dɛmɛ ni Asimi ye kangari da faamaw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ fara n'o tɛ ni Asimi ye nin fɔ wele bi fanga min bɛ Asimi na a kanu min bɛ malidenw na bi a ti foyi fɔ maliden ye an bɛ donni minɛ ko bi k'o bi ban o ma o tɛ yen wa ko bɛ n'a kɛ waati don dɛ a ka tɔnw bɛɛ wele min ye M5 RP a bolofara fɛn o fɛn bɛ yen Imam Diko k'a bɛɛ wele ka sigi e bɛ ne fɛ nin bɛ n fɛ bon ne ye n jigi da nin kan n ye n jigi da nin kan n b'a ɲini a fɛ a k'a sɔn ɲɔgɔn na a ka kɛlɛ ban jamana ko de don ne Asimi nana jamana kama a bɛɛ bɛ jamana ko de la o tuma a ja walahi n'o kɛra i b'a ye jamana in ne m'a fɔ ko don dɔ bɛna an bɛ sanu sɔn Bamakɔ yan siga t'a la n bɛ nin kuma in f'i ye kuma in fɔ wa a sera dɛ nin y'o waati selen ye o tuma Isa Kawu Jimi u ka nin taabolo in bila n'u bɛ fɛ ka Asimi dɛmɛ nin t'a dɛmɛnkan ye a dɛmɛnkan ye ale ye layidu di ko a bɛ i k'a dɔn awa premier ministre di M5 ma a y'o di o ma M5 maaw yɛrɛ tun ye kuma caman fɔ nka Choguel kɛlen ministre ɲɛmaa ye a yɛrɛ b'a dɔn o tɛ se ka kɛ o tuma mun bɛ se ka kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jamana o ka kɛ a banna n'o tɛ anw sigilen don k'u layɛ dɛ nci taara Bakari nana anw kɔni b'a nɔ na Faden Gardi Musa Tarawele le hogan n t'a dɔn n b'i ye ka nin f'i ye Musa Tarawele bɛ a ka fanga tani filafili la don min Musa Tarawele taara yɔrɔ dɔ de la Jali Bazumana ba Ala ka hinɛ a na Bazumana ba min a ka bolo minɛ bere minɛ o k'a ma ko président nana Musa nana yarɔ a ko ka di bɛɛ ye Bazumana b'a ka girin a b'a fɛ ka taa Musa fɛ ale tɛ yeli kɛ n mɔkɛ de don Bazumana ba ye n mɔkɛ de a b'a ka girin yarɔ garde corps olu ma ni président nana maa tɛ girin ka kosɛbɛ i m'a kɛ maa sugu o sugu ye i m'a kɛ maa sugu o sugu ye a bɛ girin a bɛ min Musa bɛ min a b'a k'i bolo filifili ale ɲɛ tɛ ko la garde corps sinna k'a ta tɛgɛ ma ten he cɛkɔrɔba i ta kɔfɛ k'a ɲɔni a dimina a kun bila Faden Gardi i ye dɔwɛrɛ ye Faden Gardi kɔ wa
faden gardi wo ibe mina muna faden gardi bla jeliba dimina a dimina ko faden gardi Musa yo memminge Musa so la ka sey kana bazmana ba ne ga joroba so mo ka kene afo faden gardi ka bondala akara do faden gardi Ramon de Watumura non bala chugo be de kokura Joati muna fo Joati Seydou Sawo Amadou Konare ne mengeleku abibe Amadou Konare e ka don bi boni sebanye sebami nu kama l'express telemangoro akodi sebani keba ode Musa Jaraye Musa ko akodi akika don minye Asim Goita ka sigili awo akakale ka shin do e ka do jamaba de kumi kenenga awo ma ba ma minu nye makulu mawiye olu sigile ngume nyefe akika don minu sigile ngume nyefe ministre koro awo min Lamini Seydou Traoré e ka do akumi kene chamanje la fo nyefela la e ka do bi ko do jira amode min be Quran ani je ani abadugo joro nafolo fanguna aledo sebenekela ko ika do dangoroba ngumi kenaka apme fo nyefala la ako bi ma chama de jigi ko chama na ni ngamale mi na ministry yake aka ministry akono ika do na ye kuma chama vo o ika do na ye gulika jo chama nge sabula Quran dige ani awa anga dugolo jugoro nafolo ma fe minun be olu kashe ka kana bela jele ba do ka fo ajoro bunyana na kosobe sebenekela ko o de kɛra sababu ya ka wele ka sigi ɲɛfɛ wa ɲininkali tɔn bɛ bɛɛ sigi nka yan'o cɛ maa caman kɔni y'a ɲini k'u bi Lamini Seydou Traoré to a tiɲɛ ka sɔrɔ i k'a dɔn kolokala k'a damada de b'u da kuma min mɛnna ni o bɛ réseaux sociaux sanfɛ ni ayiwa jamana faamaba dɔ b'a wele Lamini i k'a dɔn ayiwa i ye contrat min signé i k'a dɔn an b'a fɛ i ka segin contrat in kan k'a signé ka di tubabuw ma min ye Lamini ka jaabi o jɛlen don ne tɛ se k'o kɛ sabula n tɛ ministeriya la i b'a fɛ ka ne nɛgɛ ka taa n bila n fa wele ko la wa ka sababu kɛ mun ye ne ka t'o signé fɛn min signé na n'a banna wa an bɛ don min na ko bi ne yɛrɛ tɛ ministeriya la ne ka tila ka taa segin o kan o kɔrɔ dun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kuma ninnu da k'a lajɛ maa o maa hakili ka bon n'i bɛ ko dɔn i b'a ye k'a fɔ Seydou kɔni ye min fɔ a ye fasojɔ kuma de fɔ a ye cɛsiri kuma de fɔ sabula ni maa dɔ don a bɛ fɔ ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ de ko k'i k'a signé i ka segin i bolo nɔ kan ni maa dɔ don gouvernement cilen don ale tɛ ministeriya la n'a fɔra ko nin ka kɛ o kɔrɔ de ye ministre falen bi kɛ n'i ye nin kɛ i bɛ wele ka na a ye min fɔ a bɛ mɔgɔw hakili jigin o de la ne tɛ jɔyɔrɔ ɲini n nana jamana jɔli de kama a y'i ban kolokoto a ko sabula fɛn min ni fɛn min kɛra jamana Cour suprême jamana sariyasunba yɛrɛ de y'a tɛmɛ k'a fɔ baara in ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ jamana den minnu bolo bi baara la n'o ye malidenw yɛrɛ ye olu dɛmɛ ni u ka baara la a ko i k'a dɔn an kan ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko kuma minnu bi fɔ 500,000 o de tun bɛ maa caman bolo ka yaala min bɛ se k'a to segin bi kɛ bolonɔbila sɛbɛn in kan min ye awa Lamini Seydou ye sɛbɛnnikɛla ko awa a ɲɔgɔnna maa man diya jamana kɔnɔ sabula maa min b'a dɔn k'a fɔ ni ye nin kɛ hali ni to a tiɲɛ b'a kɔfɛ n bɛ ta ka kɛ minisiri ye i ka tila k'i bɔ ma kɛnɛkolo jala kan a ye kuma minnu fɔ fasojɔ kuma don sɛbɛnnikɛla ko awa ni Lamini Seydou welela ka kɛ minisiri ye a man ka maa si dabali ban sabula a ye kuranko a ye wakili don a la a ye min ni min fɔ kuranko la k'a fɔ kuran a ti maa nɛgɛn kuran bɛna tugu joona joona nkalon don gɛlɛya minnu bɛ a ye gɛlɛya fɔ n'olu ma furakɛ n'olu wulikajɔ ma kɛ abada Mali kuranko lafiya tɛ sɔrɔ a la a ko baaraw daminɛna i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ a bɛ fusaya ni maa min ye jamana lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ kuranko a barika tugu ɲɔgɔn na dɔɔni hali n'a sɔrɔla hali bi kuran bɛ tigɛ nka dabali minnu fɔra Seydou fɛ i k'a dɔn barika daminɛ san damadɔ ɲinan kɔfɛ n'a tora a ta in na Mali kuranko i k'a dɔn a gɛlɛya bɛ ban pewu o tɛmɛnen kɔfɛ nganamu ni sonyani min bɛ jamana sanu dingɛko la Lamini bi ni k'i sen d'a kan sabula tubabuw ka nin wulikajɔ min ani cɛsiri min bɛ nin sanubɔ dingɛ in nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ nafaba de bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na i mana ko di tubabuw ma cogo o cogo hali ni maa ɲuman don hali n'a sɔrɔla maa sɛbɛw don wari in faba bɛɛ lajɛlen bɛ to u ka jamana de la n'a bɛ malidenw bolo a baarakɛla maliden a wari bɛ to Mali bankuw kɔnɔ a sanu bɛ to Mali kɔnɔ malidenw de b'a baara kɛ an ka nafa de b'o la an tɛ maa gɛn dɛ nka nafa min n'o bɛna sabula a ye kuranko a ye wakili don a la a ye min ni min fɔ kuranko la k'a fɔ kuran a tɛ maa nɛgɛn kuran bɛna tugu joona joona nkalon don gɛlɛya minnu bɛ a ye gɛlɛya fɔ n'olu ma furakɛ n'olu wulikajɔ ma kɛ abada Mali kuranko lafiya tɛ sɔrɔ a la
a ko baaraw daminɛna i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ a bɛ fusaya ni maa min ye jamana lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ kuranko a barika tugu ɲɔgɔn na dɔɔni hali n'a sɔrɔla hali bi kuran bɛ tigɛ nka dabali minnu fɔra Seyidu fɛ i k'a dɔn barika daminɛ san damadɔ ɲinan kɔfɛ n'a tora a ta in na Mali kuranko i k'a dɔn a gɛlɛya bɛ ban pewu o tɛmɛnen kɔfɛ nganamu ni sonyani min bɛ jamana sɔrɔ dingɛko la Lamini b'i ni k'i sen d'a kan sabula tubabuw ka nin wulikajɔ min ani cɛsiri min bɛ nin sanubɔ dingɛ in nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ nafaba de bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na i mana ko di tubabuw ma cogo o cogo hali ni maa ɲuman don hali n'a sɔrɔla maa sɛbɛw don wari in faba bɛɛ lajɛlen bɛ to u ka jamana de la n'a bɛ malidenw bolo a baarakɛla maliden a wari bɛ to Mali bankuw kɔnɔ a sanu bɛ to Mali kɔnɔ malidenw de b'a baara kɛ an ka nafa de b'o la an tɛ maa gɛn dɛ nka nafa min n'o bɛna ɲuru kun fɔlɔ an b'o de kɛ nin kun ye sɛbɛn ye Musa Jara ka sɛbɛn dɔw ba ye sɛbɛnnikɛla ko in nɔfɛ kuma ka ca maa caman bɛ a bɛ tile damadɔ bɔ ŋunuŋunu ka durusile dɔw b'a la ka cuacan kuma ta ni ka ɲɛsin Little Big Mining olu ye yamaruya sɛbɛn min sɔrɔ ni minisiri Seyidu Tarawele sababu la a y'a di u ma sabula u n'a ka kan i k'a dɔn u b'a fɛ k'o de ko jagoya ni k'o kɛ fɛn nɔgɔma ye k'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a jɛ mɛ pasi i ko tɔri tigɛ sɛbɛnnikɛla ko in bɛ mun de nɔfɛ a ko i k'a dɔn awa lamɛrikɛnw ka nin tubabu k'a dɔn cakɛda min bɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔ n'u k'a ma Bitu Gold maaw de bɛ yen minnu ye ŋaniya jugutigiw ye jaakusa de u b'a fɛ ka nafoloba de sɔrɔ olu sababu la ni nka i k'a dɔn awa sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen ni a sɛbɛn yamaruya dira malidenw yɛrɛ ma n'o ye Little Big Mining maaw ye ka o de ko lagosi ni k'o kɛ cuacan fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko malidenw y'a faamu joona a ko i k'a dɔn awa maa o maa bɛ yen ni yamaruya sɛbɛn bɛ ɲini a bɛ fɔ de a ye na aw k'aw ka sɛbɛn don a k'a laɲini n'a jate minɛna i k'a dɔn taabolo minnu ni nabolo minnu b'a ko la i n'a fɔ sariya sɛbɛn kɔdi mini ye b'a fɔ cogo min na o de bɛ jate minɛ i k'a dɔn ni ka sɔrɔ ka jaabiw bɔ a ko sɛgɛsɛgɛliw de y'a to k'a fɔ min ye i k'a dɔn awa Little Big Mining olu de ni a ka kan wa a dira olu de ma a ko de bɛn dɛ Bitu Gold a n'a kanubaw ma o de la maliden dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ka nadaani yɛrɛ bɛ Bitu Gold kun olu de wulilen don cuacan kuma ni ŋanamu k'a la u b'a la ka ko in nɔnɔgɔ jaakusa sɛbɛnnikɛla ko minisiri Seyidu Lamini Tarawele waati min na a b'a ka baara la a ko min ni min ka kan a b'o don de ma sariya de bɛ tigɛ a tigɛcogo la wa o baara de kɛra ko banna pewu hali bi n'a ka bi waasa ka cuacan fanga bonya dɔw yɛrɛ bɛ ka taa bagabagali ye ko Kanadakaw ma nin sɔrɔli min kɛ ko hali o bɛna kɛ gwɛlɛya ye Mali yɛrɛ ka awa ni Kanada ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la wa a ko i k'a dɔn Bitu Gold ale ye kɛnyɛrɛ ye awa sanubɔ cakɛda de ye o mun bɛ taa se jamana yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ balimaya sira n'o nasira ma a k'u tɛ ɲɔgɔn ye sira la i cɛ ka jɛ i ko jɛgɛjalan ni baji dɔw yɛrɛ ko maa minnu bɛ yen n'u kun ye kalabu k'a dɔw ta nin bɛɛ lajɛlen de tun ye kɛwale ye awa bandaw tun bɛ waati min na waasa ka Seyidu Lamini Tarawele ka se ka jɔ jugu de fili a sen kɔrɔ k'a sen da namasafara kan nka i k'a dɔn hali n'i ye denmisɛnnin ye ni duwawu ni barika b'i kɔ jafajugu caman bɛ a kɔlɔ i bɛ pan kunna ko maa bɛ se k'a fɔ o de kɛra ko in kɛ cogo ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du Mali jamanadenw ka bataki o ko di Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa min ye jamana ye i k'a dɔn kolo kelen don min ye jamana ye i b'a kɔlɔsi tɔn o tɔn n'a barika la ka jidi i b'a ye k'a fɔ kalabu maa dɔw bɛ na k'u cɛsiri k'u ka tɔn in da kolondi k'a filenkolondi CSDM Mali CSDM i k'a dɔn bureau national i k'a dɔn kelen don ta kana t'a la awa fila t'a la kelen don ɲɛmaayaso min n'o ye Mohamed Sherifu Ayidara ye i k'a dɔn a ye barodasigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ko min ye jamanadenw ye kɔkɛmaw u k'u hakili sigi olu nakun de ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan k'u dɛmɛ u ka hakilina ni ka u baaraw kɛ olu bɛ malidenw ka ci de la i k'a dɔn u tɛ yɛrɛ ɲɛ ci la ni maa wɛrɛ ko i bɛna o tɔn bisi basa i b'o k'i yɛrɛ de la Mali kun n'a kun i k'a dɔn CSDM ye tɔn kelen ye o dɔnnen don Mali faamaw b'o dɔn i k'a dɔn awa dunanbaw b'o dɔn bureau falen min kɛra n'a tɛ san kelen bɔ Mohamed Sherifu Ayidara de sigila ka ko ɲɛmaa ye i k'a dɔn awa maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu kɔni kabini Ala ɲɛ dɔw bɛ nin jogo in na fɛn o fɛn n'a ɲɛna n'u m'u u niyɔrɔ ta ɲini o la n'u m'o sɔrɔ u b'a fɔ u bɛ tɔn da kolondi k'a filenkolondi CSDM se ka kɛ parti politique ye a se ka kɛ tɔn ye min bɛna parrainer dɛmɛ sabula kuma ka fɔ a ɲɛ kan Bayidi Dara cɛbilen dara mɛ dɔgɔni fa kelen ba kelen i k'a dɔn ale kɔni kabini Ala ɲɛ da a bɛ nin jogo in na a ye ko in da ka tɔn min sɛgɛrɛ fɔlɔ o ye Haut Conseil ye a labanna ka tɔn sigi a yɛrɛ
ye i k'a dɔn a to o tɔn dakolon dira k'a filenkolon di tilegan fɛ a taara don CSDM na bolofara min bɛ Faransi la Faransikaw de jɛra k'a gɛn ka bɔ tɔn na ni Faransikaw y'i gɛn i bɛ kɛlɛ ta k'olu de sɛgɛrɛ wa yalima Mamadi Serifu Hayidara o min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba ye a ko i k'a dɔn Faransi kɛlɛ maa bɔ bilen maa min jamana bɛɛ bisi baasa la taayɔrɔ tɛ minisiri tɛ yen a nana k'a bɛ tɔnsigi sen kan ko tɔn min ye CSDM k'ale y'o président ye a ko nin ye yɛlɛko kuma i k'a dɔn ani farati kuma da ye nka sariyatigiw mana min d'a kan n'a bɔr'o la i k'a dɔn a bɛ ɲinɛ CSDM ko kɔ a ko kuma ale Mamadi Serifu Hayidara i k'a dɔn tɔn in bolofara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi i k'a dɔn gɛlɛya foyi tɛ CSDM kɔnɔ min ye Bayidi Daramɛ i k'a dɔn yɛlɛko maa don kabini Ala da a bɛ nin baara in na a ye kɛlɛ in daminɛ réseaux sociaux ka nani ani burujali i k'a dɔn maa bɔ bilen i k'a dɔn maa damadɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ko ale bɛna kɛ CSDM ɲɛmaa ye dalu t'i bolo a fanga t'i la a se t'i ye ko an bɛ don min na ko bi min ye cɛsiri ani wulikajɔ o donna CSDM sigi fura dama kana bila bi la a ye wulikajɔ min kɛ malidenw ye jamana kɔ kan o dɔnnen don ɲɛdimi fura de don kɔdimi fura tɛ CSDM tɛ se ka kɛ jagofɛn ye a tɛ se ka kɛ politiki tɔn ye a tɛ se ka kɛ maa dɛmɛ tɔn ye tɔn in sigilen don malidenw de kama minnu bɛ jamana kɔ kan CSDM dun ye baara min kɛ Mamadi Serifu Hayidara i k'a dɔn farafinna ani diɲɛ wɛrɛ jamana wɛrɛw la maliden minnu bɛ dɛmɛ min taara k'u sɛgɛrɛ o dɔnnen don ni maa min ko k'i bɛna o kɛ tulonkɛfɛn ye i na tulonkɛ k'i yɛrɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki e ko waati ma se anw de kɔnɔ dɛ k'a dɔn waati dafara foli ni tani an n'o kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan danni in na min ye farikoloɲɛjɛkɛlaw ye i k'a dɔn Awa Burapele ani Sidi olu bɛ n'u sɔnni da farikoloɲɛjɛ kan sɔgɔnɔtɔw maa don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sa i bɛ kɛ nin kan sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite bolo tun bɛ suya kɔlɛ la Amadu El Konarɛ Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan inshallah wa assalam.